Mano fole wenye shau klingile na bela jile mwafuya mfausi worola kafanya na kwa bismillah kwa bibama na nga kuna foni sorole unkena kama mimi na wala lichama kia ui mali kuna foni ya uanijien fanwere kuna foni ya ula. Alliance de la jeunesse musulmane pour l'unité et la paix au Mali. Sila meshifu nka jekulu dodu uyo kuna foni di kene sigisi nka mi nyana maera ufe juma don novembre kalo kilita ani nani Mali sila meton ho conseil islamique du Mali au Dagayorola. Sigi nyerel la nyini feminye kaseka al-Islameu danfara kabo jatige wali tigla wala munu ni olu kelendo ka al-Islam ya birifini chogo uyere ka anka banfla do ukuna kuka bambaganchiya waleyo ani dansa waleyo ke akoro Kadijatu Traoré kafara nuhum kone kan Sheriff la TV jabrani soto wala lu de bara en Syria. Nim kuna fondi kene misigila Alliance de la jeunesse musulmane pour l'unité et la paix Mali maufe wala sa be ani kelia obseka yakube ya churumna anga jamana kono ninga klaka maula donia kafo ko jatike wale keba munme anga jamana kono ko oluka wale nuka ningelea kanyeshi mauma ko tislame ya doi ambe dina mina no togo al-Islam no de islamiyai no yera kolo dinai ale yoro ka jankabo jatike wale kelila inafo Yusuf joli yoroka jankabo suruku ka duni machuga mina wala balma islamo aw minu ñe shifina kawi nanye islamo di nan forla non kan keleya kama kasega islamia deme limania anga dina ina no islamia dina ñi mi ye dina ye nabe basi ko fo dina mi ba an wole kata kishima dina mi ba an wole kata nyogon demema dina mi ba an wole kata sabatilima dina mi ba an wole kata hakli sigima ani keleya ka fo on ba fo ka fo kojugo minumbe ka jamana kono in wakati ina kojugo minumbe nasro anyeshine do jamana doma ka fo on te wala bi on to la sini wa oma be on ma bi ama be on ma sini ina fo ama be on islamia ma tugamena odoye kamo gen kabo usigarola odoye kamo fara odoye kakasara bi moka o bolo fauna amana ka suya o sugay walma mana kan dallu walma mana ka toy mo be ni baraina kara ka fo o barain o mabe on mabi ama be on masini o barain islamia baradoy ambe jamana inde kelen bela jelen wele minun ko u islamia wiye ka fo anga ke kelenye anga nyogon famu anga barake yasa jamanai basigi obesega sabati akono chugamina ansego damaira bela jelina no o yasro o basigi ano kelenya ano nyogon famia no glonendo ka fo onde ga sigi ka foke maminu be no asro obeni baraina no tigla mo ye okmala nganji jaw sigi ka foina no asro onde fana be sigi kelena ka fo be malabe awni nyogon che anga cheben ani nyogon kuma nyogon ya ango kan nyogon che sa ben obsega sabati wala anga wele obeda dina la selawi obeda anga almamui obeda anga kutuba kalawi ka fo ukalla selika ke mi yera alakira sallallahu alaihi wasallam corona kota alakira kota ugala seli aka ben odema fon fay nyogon samay ni watina wajulula khutbaula dina la selula wal maka dosu kabla dola na dosu kabla dola o an yere damawi o kuma la nga chogo beke yasa ameso go dabla ni watina chugumna kayra bela jelena ka fo jamana ya dewndi ni jamana dewi nyogomne ama nyini jamana famaw fe o fana ka barake usego damaira bela jelena juguyami no taleno ga islamiya segere juguyami be no asro alla benendo a planifier lendo a keba bolo islamiya kama ani islamo kama ube min chari réseaux sociaux nun kan sirawo sirafe ani dalwe ani kuma kai ka fo gujija uga seka ni bara nunu uga seka alajo kadaka ni bara minu flani siga fo itala obina ni basigi bali ay jamana kono wala ambe wele da bela jelen ka fo bela jelen ki jo isego damarala ka anga tenintigu
ka se k'u dɛmɛ maa minnu binna nin ko in na ni y'a sɔrɔ olu ye sɔrɔsi de ye walima u ye dɔwɛrɛw de ka duwawu k'a bɛɛ lajɛlen ala k'a bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ ala k'a sumaya k'a fɔ alliance bɛ wele da bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ an k'an jɔ halisa an ka tenitigiw ninnu kɔfɛ u bɛ gɛlɛya min na u bɛ kɛlɛ min na ka se ka jatigɛ wale mɔgɔ ninnu k'u gɛn k'u mabɔ an ka jamana kɔnɔ ani u bɛ kɛlɛ min na n'o de ye hakilina jugu minnu ni janfa minnu talen don ka bɔ diɲɛ jamana wɛrɛw kan an ka jamana in kɔfɛ ka ɲɛsin anw ma o kuma la an bɛ jɔ u kɔfɛ k'u dɛmɛ o baara in na o kɔfɛ an bɛ jɔ jamanadenw fana kɔfɛ jamanadenw bɛ tɔɔrɔ min kɔnɔ u bɛ sɛgɛn min kɔnɔ u bɛ gɛlɛya min na an seko damara ye fɛn min ye n'o de ye ka duwawu kɛ duwawu min bɛ n'a sɔrɔ bɛ bɔ an dusukun na ka ɲɛsin ala ma ala k'o tɔɔrɔ ninnu an'o gɛlɛya ninnu ala ka wuli ka bɔ jamanadenw kan. Fɛn ye Mali alisilamɛw ka fara ɲɔgɔn ka tɔnba au Conseil islamique du Mali ale ye jɛkuluba in tɔgɔ la maa min sugandila ka sifinnakaw olu ka nin baaraba in seereya a kɛla wagati kɛrɛnkɛrɛn ye a bolo ka ɲɛfɔli kɛ nin wale in jɔda la bɛn ani basigi sabatili la jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛla la. Sifinnakaw ka bɔli mun kɛra nin b'a yira vraiment cɛncɛncɛ la kibaruya minnu bɛ yen nɔ mɔgɔ si kana siran bɛɛ ka t'i i mago la inshallah an bɛ bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ. Kɔfɛ ho conseil yɛrɛ bɛna kuma an sera yɔrɔ min na fɛn min bɛ ka kɛ diinɛ tɔgɔ la n'a fɔra ko diinɛmɔgɔw tɛ ka kuma a tɛ se ka faamuya sisan kɔni an bɛ kuma an b'an ka responsabilité ta an b'a yira nin tɛ diinɛ ye u bɛ ka diinɛ min fɔ o t'an ka diinɛ ye. Aw ladɔnya k'a fɔ ko nin baara in seereya la Alliance de la jeunesse musulmane pour l'unité et la paix au Mali o maa caman fɛ fo ka taa se alisilamɛw ka fara ɲɔgɔn ka tɔnba au Conseil islamique du Mali ale maaw fana fɛ a k'a dɔn k'a fɔ ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen ninnu donna ni duwawu sanuman kalanni ye. Mali Boti Challenge 2025 ɲɔgɔndan finali kadara kɔnɔna na a tutigɛbaga a ye kunnafoni di kɛnɛ sigi sen kan min ɲɛnamayara fɛ sibiri don novembre kalo tile 15 ka diɲɛma ladɔnniya ɲɔgɔndan in barabila fɔli kun kan finali min ni a bɛna na sifinw kari ɲɔgɔn na seko ni dɔnko bɛ minnu na rebotiki la nin ye a tako filanan baara de ye a bɛna na kɛ sibiri don novembre kalo tile 22 stade du 26 mars la Yirimajɔ basketi bɔyɔrɔ la an ka jɛ an ka Yusufu Sal lamɛn ale bɛna na a lase Tɛnɛɲa Tarawele ani Seydou Ɲare ka ɲininkali kalama la. Bon bi an y'a wele kun min na depuis salon an ye compétition de robotique dɔ bila sen kan Mali kɔnɔ n'o tɔgɔ ko Mali Bot Challenge a compétition de robotique laɲini ye min ye ka Mali denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan science ni technologie autour de la science et les technologies walasa u ka se ka dɔnniyaw sɔrɔ u ka se ka compétences sɔrɔ o secteur nin na parce que an dalen don a la k'a fɔ jamana bɛ développer ni science ani dɔnniya la baarali de donc n'a ye denmisɛnninw bila ka baara kɛ dɔnniya kan sini n'u kɔrɔbayara u bɛ se ka minɛnw dilan Mali bɛ se ka yiriwa ni minɛn minnu ye donc compétition sigira ni o hakilina de an ye a siɲɛ fɔlɔ kɛ salon a siɲɛ filanan de bɛna kɛ ɲina denmisɛnninw minɛnw dir'u ma a bɛ kalo 2 bɔ sisan u ye baara kɛ u ye robow dilan aw yɛrɛ bɛna robot minnu ye donc a kuncɛli n'o y'a finali ye o de bɛna kɛ samedi nata le 22 novembre donc ka maliyɛn bɛɛ invité u kana Mali denmisɛn scientifique soutenir k'a yir'u la k'u encourager k'a yir'u la k'a fɔ maliyɛnw bɛ science soutenir et que u bɛ baara min na u k'u jija baara in fɛ halisa. Bon surprise ye min ye o de combat de robot ma deli ka kɛ Mali kɔnɔ ani an ka sous-région jamana si la ni de bɛna kɛ a siɲɛ fɔlɔ ye maliyɛn jeunes ka robot dilan robot minnu bɛna kɛlɛ kɛ a kɛlɛ in tɛna nɔgɔya donc an bɛ maliyɛnw bɛɛ invité u kana maliyɛn jeunes ka technologie baaraw lajɛ k'a ye maliyɛn jeunes fana bɛ se baara min na u bɛ na o ye drone ko bilalen don sen kan ka ban parce que drone sanna ka d'u ma u degera drone bɛ piloter cogo di maintenant u bɛna ɲɔgɔn dan kɛ drone boli de la jɔn bɛ se drone boli la ka tɛmɛ jɔn kan o de bɛna ɲini ale fana bɛ compétition in kɔnɔ wa bon oui catégorie ninnu catégorie fila bɛ min ye denmisɛnninw ta ye fɔlɔ o ye ka ballon ta ni robot ye filanan o ye ka minɛnw ramasser ni robot ye sabanan o ye ka sɛnɛ simuler k'a kɛ i n'a fɔ robot bɛ yala a yɛrɛ ma foro kɔnɔ a bɛ se ka courant mɛnɛ a bɛ courant faga a bɛ se ka ji pompe mɛnɛ ka arrosage activer ka arrosage faga o ye lycéenw ta ye drone boli b'a la application mobile dilan b'a la application web dilan b'a la ani combat de robot fɛnɛ b'a la.
kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ Hayibawu Fatima Zara a ye dɔnni kankuriyali kalanbulon dɔ sigi sen kan min bɛ safinɛ dilan ko fɔ baara ninnu donna novamburu kalo tile 13 Garantibugu kaw fɛ yen nɔ k'aw ladɔnniya k'a fɔ baara in yɛrɛ bi don Fatima Zahara ka anniversaire de hukumu kɔnɔna na. Kadija Tarawele bɛna na a walawala. Seyda Fatima Zahra alayhi salam ka sangani ale ka bangeni nisɔndiya hukumu kɔnɔna ye. Hayibawu Fatima Zahra ma olu wulila u deliko la ni ka kira bain ale denmuso ka bangeni nisɔndiya ka olu baaraw nundo ni Garantibugu musow olu degili la safinɛ dilanna. Ni baara ninnu bɛɛ lajɛlen ni seereya la Hayibawu Fatima Zahra ale présidente nationale fɛ a n'a ka délégation o siratigɛ fɛ u ye ɲɛfɔli kɛ nin waleya in laɲiniw kan. Safinɛ dilan an bɛ deli ka safinɛ dilan kɛ mais ɲinɛn t'a bolo faba kan an dɛmɛ n'a ye centre Firidausi de kɔnɔ ɲinɛ ka na kun n'a ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na safinɛ bɛ dilan kulukoro safinɛ gabakurunin bɛ dilan eau de javel bɛ dilan safinɛ ji bɛ dilan déjà an commencera ka safinɛ ji dilan ka eau de javel dilan don n'a nataw la formation yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ nin bɛ tile 3 de ma don n'a nataw la an b'a tɔ dafa ni Ala ka jɛ ye mɔgɔ 40 an y'o de jateminɛ ɲinɛn ta in na an bɛna minnu former machallah vraiment an ye nisɔndiyaba de sɔrɔ baara in na et puis an ye faamuyaliba de sɔrɔ baara in na fɛnɛ yɔrɔ baara dɔ bɛ yen i b'a ye mɔgɔ b'a kɛ mais kuma dɔ i b'a sɔrɔ majɛ dɔw b'i la nin n'a ɲɔgɔnnaw bi hali bi i former ka taa a bɛ komi formation continue hali n'a sɔrɔ safinɛ dilannaw tun b'an cɛ la mais u yɛrɛ y'a ye bi k'u ye fɛn dɔ ye u tun ma deli ka min ɲɔgɔn ye donc a bɛ ka an renforcer ka taa fɛ san o san a bɛ renforcer ka taa fɛ cɔmi wele jɔn de bɛ ne bolo ka taa an ka mɔgɔw ma Fatima Zahraw mɔgɔw minnu ko k'u ye Zahraw kanu olu mɔgɔw Fatumata Madame Aidara ale ka hami n'a ka jɔrɔ ye min ye Fatima Zahraw kanubagaw muso yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka se ka dɔ k'i yɛrɛ ye bɛɛ ka se ka dɔ k'i yɛrɛ ye safinɛ dilan ye fɛn ye i bɛ baara la o i tɛ baara la o i bɛ guwa la o i tɛ guwa la o n'i kɔni sera la a t'i ka fosi tiɲɛ ale t'e ka fosi tiɲɛ wa safinɛ fɛnɛ mago b'a la tout moment wagati o wagati mago bɛ safinɛ na wa cɛ mago b'a la cogo min muso mago b'a la safinɛ mago tɛ se ka ban quoi safinɛ mago tɛ se ka ban ni safinɛ dun sanuya de fɛnɛ don n'i y'a mɛn ko silamɛya sanuya kelenw de don Zahraw yɛrɛ tɔgɔ dɔ ye dumuni ye suma duman suma duman tɛ sɔrɔ n'i ma ko ka jɛ kɛ donc ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma an ka formation ninnu an k'u suit ka ɲɛ n'an y'o suit ka ɲɛ an ka sigi ka baara kɛ n'a ye don n'a nataw la a kana dan dɔrɔn ka na formation lamɛn ka t'i sigi so an taara formation na a diyara ayi a bɛ diya de n'i ye baara kɛ n'a ye a ka nafa s'i ma ka nafa se i fɛ mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma Madame Aidara ka hami de y'o ye an ka an jija an ka kɛ o kɛcogo la. Formation daminɛ fana an ka so ma fila mana sababu ɲuman fo Usmani Madani Haidara k'a n'a ka denbaya bɛɛ fana an muso sanu olu de kɛra sababu ye k'an bila nin fɛsɛfɛsɛli sira kan n'o ye an ka se ka ko kɛ k'an yɛrɛ bɔ nɔgɔ la k'an ka denbaya bɔ nɔgɔ la ka kow faamu ka se an ka sigi fɛnɛ kɛcogo la ka se ka dɔ k'an yɛrɛ ye an bɛ sigifila musow bɛɛ lajɛlen fo Jara n'a dɔgɔninw k'an yɛrɛ ka sababu ɲuman fo ne ye Madame Haidara Fatumata Tarawele an b'a fɔ k'a barikada ale de kɛra ni sababu ɲuman ye k'a yira an na k'an dɛmɛ maa diinɛ yira mɔgɔ la ko mɔgɔ dɔ bɛ dɛmɛ sɛnɛ la mais to dun ɲuman caman t'o yiri la ale ye taamako ye bani n'a musow taamako ye bani silamɛya bɔ dibi la k'a yira kɛnɛ kan ka nɔgɔ bɔ a la k'a fɛsɛfɛsɛ k'a sanuya k'a yira diɲɛ bɛɛ
amuso na la to kununa nye boala ka kira so dumo irana wa tabulu yemi yemike mi dugo no ko boko irana ka an ko siram an semoro an be anga tumata tomala ni Safnegla informatrice ale koni aka wale nyumandon kan anaka ni sonjota ka nyashin alislamo ka faranyon ka tomba au conseil islamique du Mali Manyama ale furmuso sanma tanti Fatmata Traoré ale mieni wale yin sababu ni oba aka wulika jo anaka chesri jira muso demenina kayre hukum konnana niko muso iko du niko muso iko jamana niko muso iko ranye donc ayoko initiative talaka ka ben Fatmata Zaraou ka anniversaire maka ambalaka ou former ka muso former vraiment c'est quelque chose de très bien parce qu'avec ça va bouiller ma gobe muna jamana ko la faso ko la sabati donc katla kana yetu ni tanti comme ambeba ou tanti Fatmata aya bolo du nyoma ka ben ni événement numa par ça ni ta chien forêt nya chien flané voilà ni ni zena fenenta cela rake c'est que follow les nyana donc on doit tourner zena en fenenya lage en se ko na ambese ka fenke ka tanti fenen de organisation na en fenenya fenenke ayi ko sere donc vraiment follow no doit kan anyeshi o ma parce que ani on ya initiative ta tugo ana o kamen ke mais tant que nous à volonté ni à courage qu'on tanti yere la akonteke donc vraiment de folie bébé la ça est vraiment conseillé akani timna jelani muso be sona katata nyone akachala fa mo go muna jamana ko la faso ko la abi sabati ya foto ramna ni bi événement keren la ka beni Safnegla vu que donc agroalimentaire voilà donc on a diversifié un peu ka modulu nani no nakala korokoro gabakoro ni odejevani Safnendi mon formation bena dans clé sabama voilà à gamnan konala tout est pratique i kala na makala bebe se ka a formation ke donc ni beko ke kunye voilà ça nous la formation na et événement Fatmata Zaraou ka ndese dron kana ke ni fon et donc wajuru ken wanga dambe mena muso feneni vola bara fenen kala ka bena événement fenenma moi je pense où nous on a fenente non la nyino yewa abe et ambe do ke anga Chegi Fukere muye wala monsieur Aidara alaka dembaya be abe olu refenen ka bara sinsi abe kesbabu feneni olu feneni uka organisation là où mon kama avec olu feneni donc vraiment moi je pense que c'est quelque chose à méditer à Canada nima arsani anse muye warasa muso chama kase ka former ka temen bela jereka en beau fenen ke ka tanti de me feneni vu que c'est un partenariat qui est à long terme parce que anga do fenen ya Canada ni fenenma ni foro fenen be na anga lage am se ka de me ke turamna ani tanti kase ka bodu ngoma warasa mo go muna en fait mo go muna jamana ko lo fenen kase ka sabati ko sere ame olo dunya ka fo koni formation bi la nyena me akle sawa konnana wole ban sense ka jien fon wore kuna fone awla soro musa fomba ka soro lundu anga je angulu nyamada farafinde minu ndara kelela faransi jamana boli la bolola furuba kele ta ko flana senve mana mami ni almanye fanga e faransi jamana mine fo faransi jamana nyama odo general de Gaulle aye faransi jamana blakati yere khalifa jamana worela o farafinde furuba kele ta ko flana kunjeto olu segine farafina dugukolo ka Senegal kerengere ne nyala dugula dugu mi wele ko charoi uyu ka wari kani no ye kele sarai faransi jamana la faransi jamana nyama ma do wore soro ka ke o farafinde nunu na foku joka muguti ula ko ingera sa 1944 de ale shini abe farafina do fola farafina ni faransi che ko massacre de charoi fanga kura Senegal jamana kono olu kunya saratika di kafo sega libina ke charo ifali kunga farafina ni faranziche minonga donda kabu fengoro sege ula nuku moko archeologu uye farafinde mvale nunu wolombla dayoro laba dayele kabeni no galo litani nzabai dayoro laba kemefla ula koni charo ikaburu dola wolombla minonga buru dayele la sege li ya jira kafo ukakelege fini dafale de be ula okoraye ubora faranzi jamana kono chukumi ufara ochuko de la bao
kɛlɛyɔrɔ la ta fini ana sabara kumula dingebaw de tigɛra k'u k'a kɔnɔ nga sɛgɛsɛgɛli y'a yira k'a fɔ jalatigibaw kun bɛ maa ninnu na fana Mustafa Sall ale ye fɛnkɔrɔ sɛgɛsɛgɛlikɛla ye archéologue a ko u ka sɛgɛsɛgɛliw ye fɛn minnu jira u la an ka maakɔrɔ ninnu va alikɔrɔ o ye k'a fɔ u nima tɔɔrɔ la yan'u ka fa ko maa 7 ninnu sɛgɛsɛgɛlen ko dɔw numan fɛ galaka kolo b'a jɛ dɔw yɛrɛ kɔrɔ duguma yan fa o fɛnɛ b'a jɛ a dɔw fɛnɛ dafan tɛ maniviya danjugorɔ o kɔrɔ ye kolojala kan ka dafa cogo min na k'a daminɛ sengwɛni na ka taa se fɔ kunkolo k'a dɔw fɛnɛ tɛ ten Mustafa Sall y'a jira k'a fɔ olu ka sɛgɛsɛgɛli bi fɛn dɔ de sɛmɛndiya bawo Faransi jamana ma ɲɛmaw kun bɛ k'a jira k'a fɔ fɛn tɛ kaburu ninnu kɔnɔ bilen nka u ka sɛgɛsɛgɛli bɔra fɛnw kan wa k'olu ye wulikajɔ kɛ k'u to ɲɔgɔn bila ka taa Faransi jamana kɔnɔ sɛgɛsɛgɛli la ko nka u ka sɛgɛsɛgɛli y'a jiru la Faransi k'a fɔ sɛbɛnfura dɔw yɛrɛ yecogo tɛ olu la bilen dɔw fɛnɛ dogora Faransi jamana ɲɛmaa kɔrɔw fɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ san 1944 décembre kalo tile gale nin farafinden ninnu minnu dara kɛlɛ la Faransi jamana bolo ka Faransi jamana bɔ bolo la Allemagne kɛlɛ lo furuba kɛlɛ ta ko filanan senfɛ Senegal jamana denw kun bɛrɔ Mali jamana denw kun bɛrɔ ani Burkina jamana denw kabini Faransi jamana kɔnɔ u bira k'u ka kɛlɛ sara kani Faransi jamana ma ɲɛmɔgɔw ko u ka to u ka se Senegal u sele Senegal n'u ye wari kani ɲangmasa wa farafinden ninnu jɔlen de filɛ ka mugu ti u la k'u fa Faransi jamana jɔngwala jɔra ko la nga Faransi jamana ko maa faale ti tɛmɛ maa 35 ka taa se maa 75 mɔ nga dɔfɔ ɲɛdɔn ma ŋanaw n'o ye historienw ye olu y'a yira k'a fɔ farafinden faale bɛ taa maa 400 na Emmanuel Macron yɛrɛ jamana ɲɛmaa Faransi san 2024 a ye kuma ta k'a jira k'a fɔ min kɛra a ma ɲɛ Faransi jamana ɲɛmaa kɔrɔw fɛ ka ɲɛsin farafinw mu nga maa hakɛ min fara farafinden ninnu na a damaso mu Libe Chadi u fara mɛ ɲɔgɔn kan ka danjɛw kɔlɔsi ŋaniya jugu minnu bɛ se ka ye Libe ni Chadi yanfa danjɛw la k'u kɛlɛ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna maramafɛn jagolaw minnu bɛ munumunu zalo la kɔnɔ in na ye ani minnu kɛn bɛ ka silamɛya diinɛ birifini biri u yɛrɛ ka farafina cɛcɛ kana jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ka taa Chadi yanfa fɛ ani Libe yanfa u b'a fɛ k'olu kɛlɛ de u tɛgɛ dilen ɲɔgɔn ma k'u ka jɛ ka munumunu zalo daminɛna ka ban Chadi yɛrɛ ni Libe jamana furanjɛ kilomètre 1000 ɲɔgɔn na don danjɛ la minnu mɛnɛ bɛ tunga mina ta k'u bɛ taa ni arabula yanfa ye n'u bɛ tɛmɛ ni Chadi ni Libe ye jɛkulu in ɲɛsin bɛ olu fɛnɛ kɛlɛli ma surasiya ɲɛdɔn man ŋana dɔ ko Mohamed Taroni ale y'a yira k'a fɔ jamana filaw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a ma daminɛ bi k'a sabu kɛ jɛkɔrɔba de bɛ Chadi ni Libe cɛ u bɛna munumunu salo min kɛ danjɛw la Chadi ni Libe cɛ ka taa se Niger ma a n'a kɛ sababu ye ka yen furan ka jɛ ka Niger jamana fɛnɛ dɛmɛ Japonkaw ka minisiri ɲɛmaa muso sini jamana ɲɛmaaw kun y'u ka ŋari da ye k'a bɛ k'i sen don ko la ko min t'a ɲɛsira la ni o ye Taiwan gun kunkanko ye Taiwan min ye sini jamana dɔ ye sini jamana ɲɛmaaw bolo k'a k'i cogo dɔn nɔ tɛ ko n'a y'i farati ko sini jamana na ko da Japon jamana ka a ma sigi ni min ye mugu ni kisɛ la o ma Japon jamana minisiri ɲɛmaa muso bɔ a nan bɛ ŋaniya dɔ ta tun ŋaniya jumɛn Japon jamana a kɛmɛ ka yɛrɛ bali fɛn dɔ la mugujugu mara mugujugu dilan ani mugujugu labaarali diɲɛ dili Japon jamana dugukolo kan nka bi Japon jamana minisiri ɲɛmaa muso b'a fɛ ka yɛlɛma don o kɔrɔ kunnafoni di sira min bɛ Japon n'a bɛ wele ko journal Maneichi o de y'a yira k'a fɔ minisiri ɲɛmaa muso a b'a fɛ ka yɛlɛma don Japon jamana ka taabolo in nɔ minisiri ɲɛmaa muso ko a ka kan nin kun 3 mugujugu marabaliya a labaarabaliya ani diɲɛ dili k'a labaara Japon dugukolo kan o tɛ kɛ Japon jamana fɛ ko yɛlɛma bɛ don a la mun na ka sabu kɛ a bɛ Japon jamana yɛrɛ bila farati danga la ko bawo nin kun 3 in Japon jamana ka minɛkɛ o mɔ k'i sigi n'a yɛrɛ ye a bɛ Amérique jamana bali ka Japon jamana lakana bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ Japon jamana ka lakana bɛ Amérique jamana de bolo a m'aw ladɔnniya k'a fɔ kabini furuba kɛlɛ tako filanan ko yɛrɛ Japon jamana na ni sebaw ye sebaya ta ani Allemagne kan Japon jamana bilara Amérique jamana ka mina kɔnɔ kɛlɛkɛminɛnko ta fa
Amerika jamana de jɔn n'a ka fɛn bɛɛ ye dakuru ɲɛ kelen Japon jamana yɛrɛ de kɛn bɛ i n'a fɔ Amerika jamana ka jamana maralen sa a barata Amerika jamana de y'a ka mugujugu fili Japon jamana dugu filaw la n'o ye Hiroshima ni Nagasaki ye ka ni baden tiɲɛ hali sini dɔw bɛ ka bange a dafɛlaw la ni fiɲɛ ye ni minisiri ɲɛmaamuso in a namɛni ni n'a ka de ye Japon jamana ɲɛmaaya la sini jamana ɲɛmaaw dun kɛn bɛ k'u kangari da a ye Taiwan ngo a k'i da b'o la tiɲɛ don Amerika jamana bɛ k'i yɛrɛ kolokolo ka don Taiwan ngo dafɛw bawo Joe Biden nin tile la a ka wasabilo ɲɛmaamuso Nancy Pelosi y'i tulokun gwɛlɛya kangari bɛɛ lajɛlen dalen kɔ sini jamana fɛ ka t'i munumunu Taiwan su kelen ka bɔ o kɛra gwɛlɛya ye sini ni Amerika jamana cɛ Amerika gun jamanaw Donald Trump bɛ Amerika min kunna o y'a dama jamana ye nka Amerika yɛrɛ gun yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen Colombiw ni Mexiquew ni Brésilw ni Costa Ricaw ka taa se Équateur ni Uruguay ni Paraguay ani Jamaïquew ka taa se Canadaw mɔ Venezuela yɛrɛ b'o la u bɛ ka fara ɲɔgɔn kan bi k'a lajɛ ka kan kelen fɔ Venezuela jamana tɔgɔ la ka Amerika jamana bali ka kɛlɛ bi Venezuela kan kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ Brésil kunnafoni di sira dɔ de la a bɛ k'i sinsin a jamana nunu ma ɲɛma dɔw ka kuma kan ko bibi na nin jamana kofɔlen nunu Amerika gu kan u bɛ ɲɔgɔn ye la u kan ka se ka kan kelen min fɔ ka ɲɛsin Amerika jamana ɲɛma Donald Trump mɔ Venezuela jamana kɛlɛli kunga ko kunnafoniw namɛni a ye k'a fɔ jamana nunu ka ye la n'u y'u da k'u bonbo ye ka sanga ni Donald Trump ka wuli ka jɔ in ye a n'a k'a kɔnɔ ko sira bila maa ye a bɛ se ka sago kɛ Venezuela la kunnafoni di sira dɔw y'a yira k'a fɔ jamana sabaw minnu bɛ Amerika jamana ɲɛkun na ni u bɛna lajɛ ka kangari da Amerika jamana ɲɛma Donald Trump ye Brésil ni Colombie ni Mexique do Amerika bilama kɛn bɛ k'i ɲɛsin Venezuela mɔ a n'a jamana ɲɛma Nicolas Maduro ko fɔ a ka kɛlɛ de ka sabu kɛ ko a bɛ k'i ɲɛtugu dɔrɔgu jagolaw ka muɲukumaɲaka kan o ye farati ye diɲɛ ma ko kumana k'i don dɔ don dɔrɔgu jagolaw nɔfɛ Venezuela nga Nicolas Maduro Venezuela jamana ɲɛma kɛn bɛ k'a ye k'a fɔ Donald Trump mago jɔn bɛ Venezuela dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira de la o ma daminɛ bi Amerika jamana furadama bɛ ka Venezuela jamana bɛlɛ o la o de y'a to Venezuela ni Amerika jamana fɔ mɛ ɲɔgɔn kɔ k'a daminɛ Hugo Chavez tile la jamana ɲɛmaaya la fɔ ka na se bi ale Nicolas Maduro mɔ o kumana Amerika jamana t'a fɛ ka tɔli Venezuela jamana de mɔ ko in kun y'o de ye o de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔ na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni nin kuma in ye kunnafoni di so ɲɛmɔgɔ so fɛ k'a lase aw ma aw ni cɛw ka filɛli ko ɲumanw na aw kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ ne la yan si jɔ k'o kɔnɔ